Ambalima mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Usman Erik Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na mai kalo tile 22 ka taa se karidon ma mai kalo tile 28 dolo jate la funteni kalo sabanan tile 2 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila funteni kalo sabanan tile 8 na o b'a yira k'a fɔ doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na n'o ye Gémeaux mɔgɔw ka dolo ye ni o ye Hɔku ale de nɔrɔ barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ko ninnu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan wa ninnu ye mɔgɔ hakili juru carinenw ye i bɛna ye k'a fɔ hakiliw ninnu hakiliw ka jateminɛw fanga ka bon kosɛbɛ olu ye dakanko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma belew ni sodenw funteni kalo fɔlɔ denw belew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'aw ka hakilina kow ka ca kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ko ka aw bɛ nin sira in bɛɛ lajɛlen tagama i b'a ye k'a fɔ aw bɛna se ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye a ka kan aw ka sira kelen ta ka se ka o minɛ aw ka laɲiniw bɛ se ka sɔrɔ o sira kan cogoya min na nka ni aw ko k'a b'a bɛɛ kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ aw bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka aw jigida sɔrɔ balilenw kan ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw funteni kalo 2nan denw toro nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wasaw ale ni yɛlɛdaw o bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ aw tun bɛ ka kɔnɔni dɔw kɛ garisɛgɛko ta fanfɛla la k'a bɛ se ka na jaabi ɲuman sɔrɔ olu kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛna se ka bɔ a sira ma i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogo minnu na nka i ka dɔn kɛnɛya siraw olu fana sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la hakilina filan minnu bɛ aw la aw ka se ka olu bila n'o tɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye sumaya bɛ don aw ka ko la ka sababu kɛ aw yɛrɛ ka hakilina filanw ye aw ka aw cɛsiri ka se ka sira kelen ta aw ka wasa ani kunkɔrɔta bɛ o de kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 22 la ka na bila juin kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux mbadu denw funteni kalo sabanan denw Gémeaux nin dɔgɔkun in kɔnɔna na janfa walew olu de kun ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na basigibaliyaw o bɛ aw ka sira kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ olu timɛni gɛlɛya bɛ se ka don olu la ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka kan fɔ aw ka kun ni aw yɛrɛ ye wa aw ka dusuw k'olu bila nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ dusuw o bɛ se ka aw ka ko bɛɛ lajɛlen segin kɔfɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka se ka aw muɲu ka sabali k'o kɛ aw tagamabere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela kamasɔrɔ mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ye dusu fara aw boloda la aw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye aw ka ko dɔw ɲɛtɔla k'olu tiɲɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 22 la ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw nin dɔgɔkun in kɔnɔna na farifagawalew olu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ fariganw olu bɛ kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ fɛ ka kolo gɛlɛya min kɛ ka cɛsiri min kɛ ka se ka jija min kɛ ka se ka wasa sɔrɔ aw ka dɔgɔkun taabolo la i bɛna ye k'a fɔ sumaya bɛna don olu kɔnɔna na saliyaw olu bɛ se ka don olu kɔnɔna na ka ɲɛsin aw ma o b'a yira k'a fɔ aw bɛna wulikajɔ kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka gɛlɛn aw ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ a la ka bɛn nin dɔgɔkun in laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka dɔgɔkun wɛrɛw jate minɛ ni laɲini ninnu sabatili la kamasɔrɔ aw bɛna laɲini minnu daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ o sabatili ka gɛlɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigida olu kan wagati wɛrɛ nataw kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu ma sinsin ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 23 la ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion samiya kalo 2nan denw Lion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ
wulikajɔ minnu olu bi aw kun kan aw bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw ka kow ɲɛtala ka se ka olu tiɲɛ wa a b'a yira k'a fɔ aw ka se aw dusu la kamasɔrɔ dusubɔko caman o de talen don ka aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ aw ka wulikajɔw olu tɛna na sira sɔrɔ i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw a n'a ka ko ɲɛnamaw k'olu bɛɛ lajɛlen bila ka don nataw kɔnɔ kamasɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni ko bɛna aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka jate minɛ ni hakili ye kamasɔrɔ ni aw girinna ka kow kɛ ka sɔrɔ aw ma miiri dɔrɔn aw bɛna aw bolo su aw yɛrɛ ɲɛna nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma viergew samiya kalo sabanan denw viergew nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ dépense inutile caman o de ɲɛsinen don aw ma kamasɔrɔ waribɔko ninnu caman bɛna kɛ aw yɛrɛ t'a dɔn aw bɛna ka wari don fɛn minnu na nka aw bɛ sɔrɔ kɛ cogo minnu na i bɛna ye sɔrɔ ninnu olu bɛna bɔ aw bolo o cogoya kelen na nka ni aw bɛ fɛn o fɛn kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se ka jateminɛba kɛ ka miiri ka taa ni ka segin kɛ ka miiri o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka nafolo k'olu sauver nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ aw bɛna wari minnu sɔrɔ a bɛna garisigɛmafɛn minnu sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ aw bolo o cogoya kelen na i n'a fɔ aw ma garisigɛ foyi sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati garisigɛw bɛ se ka munumunu ka ɲɛsin aw ma a bɛ sɔrɔ cogoya min na a bɛ tila ka bɔ aw bolo o cogoya kelen na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw kawla kalo fɔlɔ denw balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na mankanw ale ni kɛlɛw olu de bɛ aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka se aw dusu la kamasɔrɔ a man di aw ye aw ni mɔgɔ minnu ka se ka bila ɲɔgɔn na i bɛna ye sababu fitinin o bɛ se ka wolo sababu ba la aw ni aw kanubagaw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw ka marakɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ minnu ka mara kɔnɔ fo ka taa se aw ka ɲɛmɔgɔw ma aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ mankanw olu bolo dalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa o mankan ninnu a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasiba de lase aw ma dusukasi min bɛna mɛn aw la aw ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o kɔrɔ b'a yira a bɛ se ka aw ka koba dɔw k'olu latiɲɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka se ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera i bɛna ye k'a fɔ ka don dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na a bɛ se ka commencer ka garisigɛ kuraw sɔrɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion dibiso denw kawla kalo filanan denw scorpion nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ale ni yɛlɛdaw olu bɛ aw ye sira caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ wagati jan tɛmɛnenw na aw kun mɛnnen don ka ko minnu kɔnɔ jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na garisigɛ siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ wulikajɔ kɛ aw bɛ ko o ko kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka aw jigi da aw yɛrɛbakun kan kamasɔrɔ ni aw ye aw jigi da mɔgɔ wɛrɛw kan olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɔ aw jigi kɔrɔ n'o tɛ nin dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma wasaw ale ni kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire kawla kalo sabanan denw siraso denw sagittaire fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ aw ka jigiya siraw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma aw bɛna aw jigi da mɔgɔ minnu kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na gɛlɛya bɛ aw ka jigiya siraw fɛ layidukanw olu ma barika ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw fana kana layidu ta kamasɔrɔ hali ka juru ta mɔgɔ fɛ walima ka juru don mɔgɔ la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na olu saraliw olu bɛ se ka kɛ baara ye ka ɲɛsin aw ma kungo minnu fana ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kungo ninnu tɛ aw yɛrɛ ka kungo ye wali kungo olu caman ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fo aw ka ko kɛ ni basigi ye ani jateminɛ ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na dɔgɔkun daminɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun daminɛ nana tɛmɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka gɛlɛyaw ani dusukasiw k'olu sɔrɔ sira caman fɛ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 22 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw capricorne nin dɔgɔkun in kɔnɔna na
fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma aw ka dɔgɔkun ye dɔgɔkun giriman ye kama sɔrɔ accident aw bɛ se ka aw kɔlɔsi olu la o b'a yira k'a fɔ fo aw ka basigi k'o de kɛ aw tagama bere k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kama sɔrɔ basigibaliya ni o donna aw ka ko la aw bɛ se ka taa aw yɛrɛ se kasaraw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kasara minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka fiɲɛ bila aw la a b'a yira k'a fɔ bolofɛn yɛrɛkɛw olu bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wa ni aw faratila ka mɔgɔw ka fɛnw singa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu bɛ se ka tiɲɛ aw bolo walima olu bɛ se ka tunu aw bolo a b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw k'a jateminɛ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ aw bɛ se ka kɛ sababu ye k'aw bolo su aw yɛrɛ ɲɛ na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 19 na n'an b'a fɔ olu ma verseau fonɛnɛ kalo filanan denw verseau nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani jigisigi kumaw olu caman de ɲɛsinen don aw ma hali n'a sɔrɔla sɔrɔ kɛtaw olu ka dɔgɔ ka ɲɛsin aw ma nka jigisigi kumaw layidukan minnu bɛ kɛ sababu ye ka se ka nafa lase aw ma ka se ka aw hakiliw sigi don nataw kɔnɔna na o layidukan ninnu caman ɲɛsinen don aw ma wa jigilamɔgɔ minnu kun dalen don aw kan nin dɔgɔkun in kɔnɔna na olu yɛrɛ fana natalen don aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw bɛna aw occuper mɔgɔ wɛrɛ la jagoya ka sɔrɔ hali ni a man di aw yɛrɛbakun ye o jigiya sira ninnu fana bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafaw k'olu lase aw ma don nataw kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i b'a fɔ sisan nɔ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na aw kan ka nin dɔgɔkun in bɛɛ lajɛlen kɛ lamɛnni de la aw kana mankan kɛ kamasɔrɔ ni dusubɔ ko ɲɛsinna aw ma aw bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw ka mɔgɔ ɲɛnaman dɔw k'olu gɛn walima k'aw ka mɔgɔ ɲɛnaman dɔw ka se ka jigiya sira tiɲɛ aw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ aw ka bɛɛ lamɛn wa aw ka kɛ lamɛnnikɛbaga ye aw kana kɛ jaabilikɛbaga ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw olu sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw o de la ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛ cogo sɔrɔ a la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 20 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson fonɛnɛ kalo sabanan de poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ courage bɛ aw la kosɛbɛ kosɛbɛ k'a daminɛ depuis dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati wulikajɔw olu bɛ aw ka ko la aw ka wulikajɔ fanga ka bon nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ nka i bɛna ye k'a fɔ aw bɛna cɛsiri fɛn fɛn kɛ aw tɛna jaabi ɲɛnaman sɔrɔ o jaabiw la olu la o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka farifagaw k'olu don aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw ka wulikajɔw jaabi olu tɛna ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ aw bɛ ko o ko kɛ aw ka kɛ ni ladirilenya ye kamasɔrɔ sɔrɔ ka suma ka ɲɛsin aw ma nka don nataw kɔnɔna na nafa min ni aw b'a ɲinina a bɛ se ka o sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw yɔrɔ la jigiya siraw fɛ ale ni garisɛgɛ siraw fɛ kɛnɛya siraw olu sinsinnen don ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye dɔgɔkun min y'a daminɛ bi tɛnɛn na mɛ kalo tile 22 ka taa se karidon ma mɛ kalo tile 28 o dolo kibaruya o de tun ye nin ye ka se ka aw ladɔnniya ko an bɛ hɔku mɔgɔw ka wagati la buruju so sabanan an bɛ o de kɔnɔna na nin wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen kan i hakili to kunnafoniw na mɔgɔ minnu bɛ kuma na kuma siraw olu bɛ se ka kɛ sababu ye kamasɔrɔ n'i ye kuma lankolon fɔ nin wagati in kɔnɔna na i ka kumaw olu bɛ se ka tila ka ta don nataw kɔnɔna na k'i kɛlɛ o b'a yira k'a fɔ dalakanw olu barikalen don kosɛbɛ nin wagati in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ kɔlɔsi cogoya min na i yɛrɛ dalakanw na kamasɔrɔ a bɛ se ka lagosi lase i ma cogoya min na a bɛ se ka wasa fana lase i ma o cogoya kelen na nin de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la halisa ka aw ladɔnniya ni mɔgɔ min mago b'a la ka se k'i ka kunnafoniyaw dɔn kunnafoniya ninnu a bɛ dɔn n'i ka bange wagati datiw de ye i n'a fɔ kalo i n'a fɔ misali la le 12/10e mois 1950 walima 1992 misali la 13h45 donc ni o dati ninnu ani o wagati sɔrɔla heure sɔrɔla i ka kibaruyaw an bɛ se k'a bɔ i bangena ka sɔrɔ dolo tun bɛ sigi cogo min na ka ɲɛsin e ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ i ye ka tila k'a walawala i ye k'a kɔrɔw fɔ i ye donc i kan ka sira mun ta k'o fɔ i ye dolo ti dɔwɛrɛ ye bilasirali kɔ
e yɛrɛ k'a dɔn i ye mɔgɔ min ye. I ka dolo olu bi f'i ye i bɛna ji de ma, i bɛna tasuma ma, walima i bɛna bɔgɔ ma, walima fiɲɛ i ka ko kan ka taa cogoya min na olu fana bi fɔ i ye. Ni mɔgɔ min mago b'an na toujours i bɛ se ka an wele an ka numéro kɔfɔlen na n'o ye 73 35 28 89 73 35 28 89. O tɛmɛnen kɔfɛ siɲɛw fana ka safinɛw olu tun bɛ yen nɔ, kama sɔrɔ wagati la safinɛ ninnu kun manqué la, donc safinɛw fana bɛ yen nɔ. siɲɛw ka safinɛ, i ye tamasiyɛn min i b'i ka dati de di, n'i y'i ka dati di o safinɛ ni o dila i ma, a bɛ siriw tigɛ, a bɛ ka garisɛgɛ dayɛlɛ, a bɛ tila ka i ka ko diya mɔgɔw ye tuguni. Donc ni de bɛ tali kɛ aw ka dɔgɔkun kibaru kan. An b'a fɔ o la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ, Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Halisa Ala ka jamana in Ala k'a k'an sago ye.